balima cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an b'aw fo dan tɛ foli min na aw bisimila aw ka émission Mali kan plateau des stars komi n y'a fɔ a ye cogo min na ale ye émission min nana aw ka lafiyali kama aw ni stress yɛrɛ kana ɲɔgɔn ye donc bi kuma yɛrɛ tɛ ne da bi ta in na bi ta in tɛna nɔgɔya dɛ ani an ka jo gɛlɛn dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ il est très jeune mais il est puissant an k'o fɔ k'a fara kan il est hyper puissant a bɛ n kɛrɛfɛ yan nɔ an n'a bɛna baro kɛ baro min kɔnɔna la ni bɛɛ b'i ka tata sɔrɔ a la bonsoir. Bonsoir, ça va? Oui, ça va. Bien. Comment tu vas? Ouais, je vais bien et toi? Père on pas où? Ouais, bon, mais père on. Par on pas où? Mais par on. Fin bé. Adane. Ko imbe ko kelene. Abana, ne content ouais. Abana peu. Donc amen rombolo. OK. Donc ibisimna anga émission connaisse en fait. Voilà, allez émission plateau des stars. Donc avant que antana kuma jamblin amini nyininga Johnny ni bse ki yero fine don. Bon, ne ude ne to ude ne jamu kanute tu vois. Donc moi je suis un artiste. Donc c'est ça quoi. Donc si je comprends bien, et toi est Oudé, et toi tu es un artiste. Voilà. Abana. Ouais, c'est ça. Si ça a même quoi Oudé est trop sebe. Voilà. Oudé qui est fond, un yere pour que am se ka famille soro Oudé ka kola chugumna. Anga tagami yilame. Bon, Oudé to yere Oudere. Oudé to yere Oudere. Njamwe kanuntere. Anga sigaka. Oudé to yere Oudere. Ne mi sigilen filɛ na okora ne tɔgɔ yɛrɛ Uderi ni jamu ye Kanute. Voilà, famille sɔrɔ la o la. Abana. Ko a tɔgɔ ye Ude Kanute. Mais an ye surnom dɔ fana mɛn mun ni tɔgɔ in tɛ kelen dɛ ko Ude Mil. I t'i da don la i ko wala dɔn. I n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na ne ye artiste de. O ye n ka artiste non Mil. N'o fara kan pour tentɔ dɔrɔn quoi comme je veux quoi. N y'a fara n tɔgɔ kan tentɔ parce que je suis un artiste. Mais c'est pas ça quoi mais a ko kono dunen do quoi nya fara kan parce que follow me nuguso pan moto pon que négocier me wele ou 2000 donc c'est ça donc mbolo gamne kono kana do donc li da gem ngono bon nananga ko bunya da lil ben ngoro donc ay kanto ko lil ben même yere comme a tona na kuma la déjà lil ben yere join. Lil Ben c'est mon producteur. Ma beatmaker de do. Alors de venir produit depuis Adamnera fo na se bima. Voilà, ça veut continuer ni gars. Voilà, bon, mom na mo moto pangen kelenga na ko bunya da goro. Na na ko bunya dale akoro. Donc akone ma kone yere to parce que wakati ni no lukara mena to be bo agona ne wa fo boni to ude me do wele ude mil ako bo muna ude mil anta ke ude mil chengeli c'est mieux. Donc ni a famille ouais et ka tɔgɔ o 2000 tɔgɔ na cogo de mais ne bɛ fɛ ka dɔn signification wɛrɛ tɛ mili na ou bien a nana ten ne bon ne bɛ se ka fiyɛ signification wɛrɛ t'a la yɛrɛ fo n'a kɛra 1000 milliards bana ne filɛlibagaw ne hakili la aw ni an ye faamuyali caman sɔrɔ ni o 2000 ko in na ko o 2000 mili in tɛ dɔ wɛrɛ o ye 1000 milliards de donc ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen aw fɛn fɛn bɛ anw filɛ anw fɛn fɛn bɛ yan nɔ n'o de bɛ 1000 fara tɔgɔ kan ɲɛ awɔ ne yɛrɛ Aïssata Mili awɔ an bɛ taa n'o ye donc o de an tɛna kuma janya voilà sisan an bɛ ni ɲininka parce que an y'a ye Mali arko ma nɔgɔn. Ouais. Surtout en tant que jeune ni be anoni a carrière embrassée ko sugu be ke pression do be bonya ika voilà donc si ambe feki nyininga na soro ude yere be kalan la wa ou be ni ude yere de kalan bla wa walma ko imbe chugo mina ude ko nyafon ay non ude be kalana bien ude be kalana ude be kalan jumo na sisa bon 600 koni yere koni be wabana jugu ko ndo kala on teme effectivement mais terminal le la me ka terminal le donc avec famille mako baki o yere do mi do bolo la tere mi ka classe wono voilà ko avec terminal le la chaman be terminal ko kuma ma no donc o te do re notre lycée là du 10e année voilà jusque au les terminal ni chaman ba do baki ou de ko kay dem seni ay artiste en même temps avec kalan fenena voilà ou de aywa ko be ne aywa question folo te do re yaro iko ki prena d'accord
Ouais. Voilà. Ou de ko i dɔgɔnin bɛ yen nɔ chaque 1000. Oui, oui. Voilà. Ko a bɛ fɛ aw ka featuring kɛ. Ko mais ko i tɛ ka accorder a ye. Voilà. Dɔw yɛrɛ y'a yira fɛnɛ ko Lil Ben ne sen dalen don a ko kan. Sisan comme e yɛrɛ bɛ yan déjà, est-ce que i bɛ se k'i da don la ko walawala n ye? An bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a kɔnɔ. Ne ba. Mɔgɔ y'o f'i ye a tigɛ nkalon juguba de tigɛ a y'i bila fili juguba de la. Ne dɔgɔnin o y'a bannen no a bɛ dɔnkili da ne yɛrɛ b'a dɛmɛ an bɛ kow sigi ɲɔgɔn fɛ n'ale nana ko featuring mun na ne bɛ n ban ne b'a kɛ ni wali mɔgɔw ye kɛrɛfɛ n'a nana ko featuring kelen de don a yɛrɛ de da ye kanto ne ma k'ale ma pressé featuring na ne ko kɛ n'a pɛrɛnna tuma min na a ka na an ma bonya da Lil Ben wɔrɔ an m'a kɛ. Ne layilibagaw a tɛ tɛmɛ nin kan komi n y'a fɔ a ye cogo min na n tɛ sɛgɛn n tɛ ɲina Ude Mili yɛrɛ de bɛ an bolo yan nɔ an ka studio kɔnɔna la émission tɔgɔ Plateau des Stars n'o y'a ka émission mandi ye a bɔra a ye kumara a y'a yira ko rumeur min bɛ ka circuler par rapport k'a tɛ ka sɔn ka featuring kɛ n'a dɔgɔnin chaque 1000 ou bien non chaque 1000 ouais c'est ça voilà chaque 1000 ko kuma in tɛ tiɲɛ ye donc a yɛrɛ bɔra san ka prévu bɛɛ bɔ yan nɔ donc a tɛ tɛmɛ nin kan donc voilà Ude an bɛ tɛmɛ ni an ka ko ye hali bi an tɛ jɔ mais Ude ne bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ donna musique la année yɛrɛ jumɛn i bɛ se k'i da don la ko walawala. Bon ne donna musique la fin 2016 ka don 2017 kɔnɔ ne donna musique la wagati de. Mais e donnée musique la o la parents comme n y'a f'i ye cogo min na parents bɛ pression da mɔgɔw kan e ma sɛgɛn dɔw sɔrɔ a kɔnɔna la. Non vraiment parents ta fan fɛ ne ma sɛgɛn sɔrɔ a kɔnɔ. Cogo di tan i t'i da don la i ko walawala yan. Parce que ne yɛrɛ ka famille bɛɛ dɔnkilida la n mɔgɔ bɛ dɔnkili da n tonton bɛ dɔnkili da n mamuso bɛ dɔnkili da n tantiw bɛɛ bɛ dɔnkili da i n'a fɔ Maramaba Cheikh Jomana Umu Sakɔ a ka can u bɛɛ dɔnkili da la donc ne kɛlen dɔnkili da la a ma fɛn pression ma monter n kan ni rien laisse dɔrɔn. Voilà. Sisan Ude an b'a jate minɛ jeune caman bɛ yen nɔ olu bɛ don dɔnkili la ten n t'a dɔn n'i bɛ a kan faamuya tɔw b'a la olu fana bɛ don a la ten sisan nɔ ne bɛ fɛ i ka conseil fitinin dɔ d'u ma directement minnu bɛ don dɔnkilida la ten minnu bɛ don a la ten u bɛ kalanw bila ka kɛ ko wɛrɛw ye donc i bɛ se ka conseil fitinin dɔ di sisan ka tɛmɛ. Bon ne kɔni ne bɛ mun f'u ye n'a ma ɲɛ k'i ka kalan ne bila k'i ɲɛsin dɔnkilida ma i b'a ta ni seere de mais n'i m'a ta ni seere i y'i bolo su i yɛrɛ ɲɛna kɛ ne bɛ mun f'u ye dɔrɔn tant que a jar'u yɛrɛ de ka kɛ dɔnkilidala ye big up à eux donc u ka courage ta halisa parce que bɛɛ b'a dɔn fɛn filɛ nin a ma nɔgɔn i bɛ mɔgɔw ye de scène sanfɛ kiri kara mais min ma jukɔrɔ i t'o dɔn dɛ donc ne bɛ se ka o dɔrɔn de fɔ n ka fanu ne bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ u ye sisan nɔ u k'o bila u k'u bila hakili la quoi i m'a faamu ko in ma nɔgɔn. Voilà an layilibagaw ne hakili la aw ni ne an ye faamuyali caman sɔrɔ o de ka nin kuma ninnu kɔnɔna la comme a y'a fɔ caman bɛ yen jeune caman bɛ olu bɛ don musique la sans que u ka chercher voilà ka fɔn yɛrɛ faamuya voilà donc nin bɛɛ b'a yira ko nafaba de bɛ école la école ni musique tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ o tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ même pas an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye an ka tɛmɛ voilà o de mille sisan an y'a ye ko i ni DRK a ka ko cayalen don dɛ baara ɲɔgɔn a taga sira ninnu na e ni DRK bɛ baara kɛ kojugu dɛ mais munna ne bɛ fɛ k'a dɔn vu que rappeur ba caman bɛ yan nɔ pourquoi DRK comment j'ai pas compris i n'a fɔ n bɛ segin question kan an y'a ye i ka baarakɛtaw la i ni DRK ka collaboration ka barika ka bon kojugu quoi i n'a bɛ collaborer an ye son kelen tɛ son fila tɛ si je ne me trompe pas. Ouais, bien sûr que tu te trompes. Je me trompe? Ouais. Un son kelen dɔrɔn de kɛ. Voilà, an ka taa sisan n bɛ fɛ k'a dɔn pourquoi toi-même tu as choisi de collaborer avec DRK munna DRK? Parce que kɔrɔkɛ duman don a bɛ ko diya n na i n'a fɔ n m'a fɔ tɔw tɛ ko diya n na dɛ bɛɛ bɛ ko diya ne la i n'a fɔ Bale mais i n'a fɔ Iba Sidiki bɛɛ bɛ ko diya ne la très bien mais ne ni mɔgɔ min yɛrɛ donnen don ɲɔgɔn na yɛrɛ o y'ale DRK de fɛn wɛrɛ tɛ dɛ n ko ka d'a ye a fana ko ka di parce que kɔrɔkɛ duman don
voilà donc ni tani sérieux mi tani sérieux faamuyali sɔrɔli ka kuma la donc o b'a yira ko tɔw fana bɛ ta ni sérieux ya donc ko derkɛb de ye ta ni sérieux ne m'o f'i ye ko ne tɔw ka di dɛ awɔ an bɛ fɛn bɛɛ ne dalakɛ bɛ collaborer cogo min na ne tɔw bɛɛ bɛ collaborer ten mais i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na dɔɔni bɛ darikɛ bɛ taa kan quoi o dɔɔni dɛ ne ka kuma bɛ yɔrɔ yɛrɛ de la voilà i sera k'o walawala an ka faamuyali sɔrɔ la o de tun bɛ i b'a dɔn o dɔɔni ye min ye i bɛ tɔw ni par exemple san ni ne mago bɛ i n'a fɔ chaque 1000 ne mago ka kɛ chaque 1000 la san ne bɛ chaque 1000 wele ne t'a sɔrɔ o yɛrɛ y'i dɔgɔnin yɛrɛ ayi exemple quoi exemple ne bɛ chaque 1000 wele ne t'a sɔrɔ o bɛ digi la wa o tɛ digi la a bɛ digi mɔgɔ la parce que a bɛ e kunna de wagati o wagati n'a ye wele a bɛ appel ta ni ko bɛ a bɛ encourager ni concert bɛ a bɛ taa i m'a faamu mais ni mɔgɔ min ko tɛ yen o ko bɛ yen o n'i ye mɔgɔ min wele a bɛ appel ta o bɛ diya ye wa o tɛ diya ye a bɛ encourager a bɛ fɛn bɛɛ diya don i la wa des trucs comme olu genre ni ninnu wa donc o mɔgɔ sugu bɛ ko diya ye wa o tɛ ko diya ye mɔgɔ min b'a wuli la ni mɔgɔ min b'a diya la o tɛ kelen ye dɛ voilà donc a ko ninnu bɛ ten de quoi donc ni n ka faamuya b'a la i ka nin kuma in b'a yira de ni e mago jɔra hali ni mago ma jɔ derkɛb la il est là toujours pour moi voilà pour toi donc o de kama yɛrɛ a ka baarakɛ ɲɔgɔnya diyara e ye voilà donc faamuyali sɔrɔla o kuma la sisan nɔ n bɛna question min poser i kun o tɛ dɔ wɛrɛ n'an taara YouTube kan an ɲɛ b'a la système dɔ b'i bolo sisan i bɛ taa surprise kɛ i ka fanu na u yɛrɛ bɛ nisɔndiya u bɛ content mais e ko idée nana cogo di de bon ne ko idée nana cogo min na parce que a ka di fan caman ye ka bɔ bon a ka di caman ye fɛnɛ bon i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na caman b'i wele o t'i sɔrɔ bon a ka di caman ye ka t'i ka concert fɛnɛ la i m'a faamu donc mais o yɛrɛ tɛ ne ka fanu bɛ plaisir kɛ ne ye kuma bɛɛ o mais munna ne tɛ plaisir k'u ye son bɔli dɔrɔn tɛ plaisir ye o tant que u ye fɛnɛ o fɛnɛ ye réalité dɔ de donc o de y'a idée jigin ne kun na n sigilen studio kɔnɔ n ye n to ko mais karisa yan'an ka nin kɛ tan an ka nin kɛ tan an tɛ to ka taa bɔ n ka fanu ye dɔrɔn c'est mieux idée in bɛɛ nacogo filɛ nin ye ka to ka taa bɔ n ka fanu ye dɔrɔn ok donc sisan émission daminɛni ni bi cɛ e taara bɔ fan hakɛ joli exactement bon ne bɛ se k'a fɔ ne taara bɔ fan kelen de i ye kelen dɔrɔn de kɛ fɔlɔ kelen dɔrɔn de kɛ mais ko in bɛ sigi sen na awɔ a bɛ sen na mais bana in kɔfɛ ni bana in banna on continue an m'a daminɛ faamuyali sɔrɔla o la ne hakili la o de n'a ka denmisɛnniya bɛɛ a fɛnɛ ye artiste ba ye bi bɛɛ b'a kalama rappeur min don a b'a seko kɛ kosɛbɛ mais a n'a ta o ta a t'a yɛrɛ fusaya mɔgɔ ma ko fani dɔw bɛ weleli kɛ u t'a sɔrɔ o de y'a to u fɛnɛ ye hakilina sɔrɔ ka taa k'a bɛ taga bɔ a ka fanu ye voilà o de donc an bɛ continuer n'an ka kow ye hali bi voilà sisan o de stariya kuma kɛra dɛ stariya donc ni yɛrɛ ka di ne yɛrɛ ye cogo min na n'i b'o kalama o de n'i ma stariya ɲɛfɔ i ma nɔgɔya dɛ i da don stariya in na depuis a sɛbɛntɔ la fo ka taa don fo ka taa se e yɛrɛ u de taara studio la cogo min na ka taa dɔnkili in da fo an bɛ yɔrɔ min na bi i da dɔ la i k'a bɛɛ walawala an ka faamuyali sɔrɔ a ko la awɔ ok n'o ka di ye problème t'a la bon stariya in bon a nana na SP la a nana na SP la mais a nana na cogo min na parce que ni biti bɛ yen ne bɛ ci n kun fɛ studio kɔnɔ n bɛ kuma quoi n bɛ kuma mais bɛɛ ne biti dɔ de k'a la ne ye sigilen to dɔrɔn ne ma stariya in kɛ n yɛrɛ kan aw de b'a fɔ star sinon ne bolo ne tɛ star ye mɔgɔ caman ɲɛna ko stariya in ye histoire min ye k'i y'a vécu yɛrɛ de voilà ne tɛ kɔrɔbalenw i n'a fɔ kɔrɔbalenw ka kan ne y'olu de ka k'a la ye dɔrɔn ka son in fɛn quoi tu vois k'a poser quoi bon ne taara studio la bɛɛ ne son k'a la an bɛ freestyle la fan bɛɛ fɛ mais son in tun bɛ ne ka mixtape son de la quoi donc mixtape baara daminɛlen biti in dira ne ma ne ye référé a kan ne sɔrɔla ka na ni sansi ye stariya ma nɔgɔn de bon ne stariya ma nɔgɔn de ye ne y'a référé bɔ ne taara n'a ye ne taara yira bɛn na bɛn ko ouais vraiment i ka nin idée in ka ɲi trop mais mun t'a kɛ
ni a ka di n ye n ka nin kɛ a ka di n ye n ka nin kɛ a ka di n ye n ka nin kɛ bon ne fana ye miiri ne ko a ka di n ye n ka nin kɛ a ka di n ye n ka nin kɛ a ka di n ye n ka nin kɛ bon o de nana o la bon i b'a dɔn ne terikɛ dɔ bɛ ko Dagabana ale ye ne wele dɔrɔn k'an ka taa balontan na quoi ko karisa cɛ tɛ na ka taa balontan na bi i fana mana balontan ma ne ko n tɛ balon foyi t'an cɛ même balontan k'i t'a to yen bon o ko nin de la dɛ ne fana ye miiri a ka di n ye ka nin kɛ a ka di n ye ka nin kɛ mais balontan in nana o yɔrɔ de la a ka di n ye ka bɔ ka balontan a ka di n ye ne ka bɛ ka appel ta ainsi de suite ainsi de suite ainsi de suite voilà tɔw nana ten quoi esprit nana ka na donc n fana y'a posé des trucs comme ça voilà sisan o de min ka di ne yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ Mali kunnafoni baarakɛlaw bɛɛ o de fanu o ni anw yɛrɛ filalibagaw sisan i ka stariya in i b'a fɔ yɔrɔ min na ko e ma changer ko halisa k'e b'i cogo la e tɛ bien e tɛ lo n tɛ ka bien n tɛ ka lo sisan ne bɛ fɛ i k'i o yɔrɔnin i k'o da sansan fo ne yɛrɛ ka sunɔgɔ ka ne to n ka plateau sanfɛ yan ne ka fɛnw ne ma changer halisa n bɛ cogo la n tɛ ka bien n tɛ ka lo olu tɛ ne jogo la hali bi n bɛ ne koso dɔn n bɛ se ka ciriri dɔn n bɛ se ka rekeni dɔn hali ni n tɛ balani dɔn ma nega man bɔn tɔgɔ tiɲɛ fɛrɛ la tɔgɔ kama ninnu caman kɛlɛ la c'a f'u ye dɔmɔ caman tɛmɛna cɛ n tɛ fɛ a ka ban nin cogo la bɛɛ b'a dɔn ko fatajo tɛ kɛlɛ la ne bɔ deli a ye yafa u de ma ne tun t'a dɔn k'a bɛ se nin bɛɛ de ma cɛ n tɛ fɛ a ka ban nin cogo la o de ko bɛ yen nɔ dɔnkili in cayara yɛrɛ de fo ka taa fɔ a cayara ayiwa an filɛlibagaw an minnu bɛ ɲininkali la hali sisan ko nin ye jɔn ye n tɛ sɛgɛn n tɛ ɲinɛ n b'a fɔ aw ye ale ye Oudemil dogolen tɛ mɔgɔ si la bi Bamako denmisɛnnin don a bɛ arapu kɛ wa a bɛ se a ka art fɛnɛ la donc o de an bɛ continuer ni ko ye hali bi sisan o de an bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ ka carrière depuis le début de ta carrière jusqu'à maintenant i ye concert minnu kɛ o ni i ye projet minnu kɛ est-ce que i bɛ se k'i da don o la k'olu décortiquer an ye genre kuma ka ɲɛfɔ an ye dɔɔni quoi i n'a fɔ depuis i ye concert hakɛ minnu kɛ o ni i ye feature minnu kɛ baaraba minnu kɛra i bɛ se k'i da don o la k'o ɲɛfɔ an ye dɔɔni bon depuis ne ye dɔnkili da daminɛ ka na se san ma ne ye feature caman yɛrɛ awɔ ne ye feature caman kɛ hakili t'a dɔw yɛrɛ la hakili t'a dɔw la awɔ hakili t'a dɔw la mais concert yɛrɛ la bon showcase n ye showcase dɔ kɛ Buling na Biolox kɔnɔna la showcase c'est a kelen n'a fɔ mini concert quoi concert genre dɔ de don quoi showcase donc an y'o kɛ Buling kɔnɔna la bon après ça n yɛrɛ ka concert min kɛra fɛn na tɔgɔ stade Mamadu Konate la ça ani Kaye an tun taara concert dɔ la yen bon après Sikaso ani Kulikoro voilà olu an y'o concert damaw de kɛ mais bana in nalen fana ye caman tiɲɛ a ye caman tiɲɛ parce que dɔw fana tun bɛ n bolo i n'a fɔ tuguni Kayi Kulikoro b'a la ouais Kayi Kulikoro c'est ça olu dɔrɔn de don je pense mais est-ce que fɛn fɛnɛ tun t'a la Seware fɛnɛ tun b'a la si je me trompe pas Seware tun b'a la bon kɔsani in na fɛnɛ fɛn ka a tɔgɔ Marɔkaw fɛnɛ tun bɛ n nɔfɛ ko n ka taa mais bana in voilà n bɛna nin questionnin dɔ ye i pɛrɛnnen don Bamako ka an tɛ ci n tɔrɔ ne bɛ k'a faamuya u de voilà an ye kuma dɔ mɛn rumeur dɔw mɛn ko le fait que mɔgɔ bɛ to ka i ni Lil P comparer ko ko in digilen don i la awɔ sisan komi i yɛrɛ bɛ yan i t'i da don la i ko walawala mɔgɔ ne Lil P comparer awɔ ko mɔgɔ bɛ to k'i ni Lil P comparer réseaux sociaux kan kuma dɔ la u b'a fɔ Lil P de bɛ se kuma dɔ la k'u b'a fɔ e de bɛ se donc sisan nɔ ne yɛrɛ ka question tɛ ne tun t'o kalama i da don la i ko walawala o t'an ka ko ye o tɛ ne ka ko ye donc sisan ni y'a ka faamuya b'a la u bɛ fɛ ka jagoya kɛlɛ de don k'a sɔrɔ e ni Lil P ka cɛla bɛ ten quoi ouais an bɛ ɲɔgɔn wele ça va mais an bɛ baro kɛ ranking tɛ ne fan fɛ zéro
me mɔgɔ juguya minɛ mun na ne ɲɛ bɛ n ka baara dɔrɔn na ne ɲɛ tɛ fɛn na koyi ne ɲɛ bɛ ne ka se sanfɛ de ne tɛ kɛlɛkɛlɛba na i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na ne rappeur si tɛ kɛlɛ la ne ni bɛɛ de ka di faamuyali sɔrɔla bien sisan o de rap ma nɔgɔn vraiment a ma nɔgɔn dɛ ne yɛrɛ hali an minnu ta carrière la an b'a dɔn ko a ma nɔgɔn o ye tiɲɛ sisan o de ne bɛ fɛ k'a dɔn e dun ni rap la i ye gɛlɛya minnu yɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya i bɛ se k'i da don la k'o walawala dɔɔni bon ne ye gɛlɛya minnu sɔrɔ rap la an ni hakili t'a bɛɛ la mais hakili bɛ dɔɔni na walawala bon an bɛ taa concert kɛ yɔrɔw la a ye fɔ karisa i tɔgɔ bɛ lycée la i bɛ Paris i bɛ taa après i tɔgɔ tɛ tila i lycée la i dun bɔra yɔrɔ jan de la ka taa i kan ka taa jouer i bɛ taa kɛ hadamadenya de kama i tɛ taa presse de wari la donc i bɛ taa presse de i tɔgɔ tɛ lycée la an bɛ segin dɔw yɛrɛ bɛ kɛ i bɛ taa concert wɛrɛ la tuguni aw tɔgɔ bɛ lycée la hali ni tɔgɔ bɛ lycée la o t'a yiri la parce que o bɛ fɛ ka dɔ bɔ jama la donc a bɛ segin tuguni hali a dɔ delila ka kɛ min yɛrɛ delila ka digi ne la fo n kan to n ka mɔgɔw ma ko n tɛ taa concert la bilen ni yɛrɛ ka concert tɛ an taara yen concert la n tɔgɔ bɛ lycée la m'a dɔn près n tɔgɔ bɛ lycée la mais a tigi kan to n ma ko n tɔgɔ tɛ lycée la mais o y'a sɔrɔ n t'a dɔn rentrée tun ye 600 de wa je ne sais pas parce que u b'a fɔ ko 2 personnes ou un artiste n'a ka mɔgɔ kelen de bɛ don bon ne ni mɔgɔ kelen de taara ka me don u m'a sɔrɔ ko ne tɔgɔ tɛ lycée la mais ne ka nɛgɛsi tɔw u bɛɛ donna wari de la 600 bon wa 600 olu taara jɔn kama olu taara ne de kama pour que n ka ye scène kan u ka filmer a ka ci bon olu taara u ka wari tiɲɛna fu bon a don yɛrɛ an seginna an sen de la parce que ala an ka wari ninnu ni fara ɲɔgɔn kan pour que dɔw fana ka se ka don a don an seginna an sen de la faamuyali sɔrɔla o la voilà gɛlɛya wɛrɛw tɛ o kɔfɛla la minnu fana juguyara ou bien i hakili tora ninnu de la bon pour le moment kɔni hakili bɛ olu dɔrɔn de la fɔlɔ sinon gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya bɛ yen depuis a daminɛni ninnu gɛlɛya dɔɔni tun bɛ kow la voilà komi o de an yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na gɛlɛya bɛ diɲɛ ko fɛn bɛɛ la nɔgɔya fana bɛ na kɔfɛ dɛ bon sisan rap yɛrɛ ye hɛrɛ minnu lase e yɛrɛ ma i t'i da don la i ko walawala dɔɔni bon rap yɛrɛ minnu lase o ye dɔnni si ye o fɛnɛ kan bon a sababuya la ne bɛ n ka fɛn bɛɛ sɔrɔ fu ne mago bɛ fɛn fɛn na n bɛ se k'a fɔ n m'a kilancɛ bɛɛ sɔrɔ fu quoi bon a sababuya la i bɛ taa yɔrɔ la tuguni bon o y'i yɛrɛ de ka baara nɔ ye fɛnɛ quoi i bɛ taa yɔrɔ la i tɛ lamisaya tuguni tɛ lamisaya i tɛ minimiser n'i nana bɛɛ b'a dɔn karisa de nana hali i tɛ jɔ da la tuguni bon n bɛ se k'o f'i ye quoi mais voilà o y'a nɔgɔmani ye quoi Kalis ko ni bourre de l'argent ko ta yan fan fɛ olu ko bɛ cogo bon l'argent bon an bɛ se k'a fɔ an m'an débrouiller alhamdulillah an m'an débrouiller d'accord faamuyali sɔrɔla o ko la donc o de sisan an bɛ fɛ ka question min pose i kun o y'a ye e yɛrɛ sisan projet jumɛnw yɛrɛ de bolo dalen don e bolo projet caman bɛ ne bolo caman bɛ ne bolo i n'a fɔ voilà i n'a fɔ album b'o la clip baden b'a la près de 3 clips après ça son caman b'a kɔfɛ featuring caman bɛ yen nɔ olu fana clipw bɛ yen nɔ a ka ca dɔɔni quoi d'accord voilà faamuyali sɔrɔla o ko la sisan o de i ka son dɔ bɛ ko Nirvana voilà i bɛ se ka son in partie fitinin dɔ da yan nɔ Nirvana o de ka di yan o de ka d'an ye ok Manu mana nya ovenya nyama nege bomi tonu siti manege kuma mandinye me be atunga yere fo doni atunga yere fo nege nebe yara bunya toros numa fo numbe ga misendon ubede ga mise manege iga video nigo ma kika go bawe domi ka domi nete sega bunya kan kafa kan nyada kasora mazira jubbo wati kom jata lil ben be ga banege nete nata mama ka domi kola nege barabana alamana migente rike chore kai
nigga with a kind, sanu shan min kana nigga sira kind. Nigga sira kind. Non, ils sont une jara turo. Yeah, merci. Merci beaucoup. À voir Fenebala. Parce que chaman bien non, amade voilà, bon. Il va fort ko rappeur yɛrɛ ti dɔnkili da la ye u bɛ don studio dɔrɔn de kɔnɔna la voix nu bɛ gilan gilan aw yɛrɛ ɲɛ bala ni u de voix yɛrɛ de ta a bɛ se dɔnkili da la donc ça tombe bien u de a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ fɛ k'i wele concert la ou bien projet dɔw b'u bolo donc i bɛ numéro dɔ di i bɛ sɔrɔ numéro min na 78 64 23 46 78 64 23 46 voilà me sɔrɔ numéro de kan dɛ mais yɛrɛ ta m'a fɔ k'a tɛ sɔrɔ sa a bɛ sɔrɔ mais a y'a nati sɔrɔ ne b'a dɔn a bɛ di ne ma voilà an filɛlibagaw o de bɔra k'a ka numéro di sisan nɔ a bɛ se ka kɛ aw dɔw mago bɛ jɔ a la donc numéro in bɛna afficher en bas de notre écran voilà o de kuma bɛna se ko bɛna se a kuncɛ ma yɔrɔ ma kelen ne ma fa yɛrɛ e ma fa ayi ma fɔ n k'a sera ma mais a bɛna se a ma quoi sisan nɔ o de malirabu ko kɔnɔna dunnenba de don vraiment surtout grand frère ta fanfɛla fɛ vraiment toujours e de b'a mɛn dɔn ni dɔ bɛ kɛlɛ la ou bien nin bɛ ɲɔgɔn na et puis denmisɛnnin fitininw dɔw fana b'u ko profiter rap kɔnɔna na u bɛ kanu bila u bɛ taga ko manamana ko caman ninnu kɛ donc o de ne bɛ fɛ i ka conseil belebeleba global dɔ di sisan nɔ cogo min na u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko la i n'a fɔ kɔrɔkɛ kunda hali denmisɛnnin minnu fana bɛna dun a la bon kɔrɔkɛ ninnu ta kɔni ne kɔni tɛna se ka fɛn f'u ye bilen kuma min mɛn mais ne kɔni ne fana bɛ n ka fantanya kuma ni f'u ye a ka di ne kɔni nin kɛlɛ mana kɛlɛ dɔrɔn ne don a bɛ ban fɛn bɛ min tɛ ban a bɛ ban mais a kɔni ka di ne yɛrɛ a ka ban a man ne dɔrɔn a ka di bɛɛ yɛrɛ a ka ban donc ne bɛ kɔrɔkɛw deli wa ko ala kama ani wa succès ninnu kama wa nin kɛlɛ in bila nafa tɛ nin kɛlɛ si la olu bɛ ka nigérienni minnu copier ta u t'olu siye kɛlɛ la u t'u siye kɛlɛ la i David doni Wizkid u t'u siye kɛlɛ la a essayer dɔrɔn i ka taga ɲɛ dɔrɔn n'u y'i kunna wala i tɛ kɛlɛ ye voilà sisan conseil min b'i bolo ka ɲɛsin dɔgɔnin minnu yɛrɛ bɛ ka minnu bɛ école n'olu bɛ école ninnu bila k'a kɛ kurusi jigin ninnu conseil minnu bɛ ne bolo o y'a kɛ ala kama ko na école bila mɔgɔ i tɛ kalan nafa dɔn fɔlɔ dɛ fo n'i bɔra la kɔfɛ i bɛ tila k'a nafa dɔn a kuma nin tun bɛ fɔ an ye mais an m'an tulo ci a kan quoi bon o conseil de bɛ ne bolo a f'u ye u kana kalan bila halisa u ka kalan kɛ c'est bien wala c'est bien voilà donc an y'a ye fɛnɛ bana min bɛ ka mɔgɔw sɛgɛn corona a ye mɔgɔw tɔɔrɔ trop mais u de hali bi dɔw ko bana in tɛ tiɲɛ ko complot de don conseil jumɛn b'e bolo k'a lase olu fɛnɛ ma bon conseil min bɛ ne bolo tiɲɛ don o tiɲɛ tɛ o i protéger dɔrɔn bɛɛ k'i ka safinɛ jeni matarafa k'i ka mouchoir a tɔgɔ masque minnu na tantɔ voilà bɛɛ k'o matarafa ani n t'a dɔn désinfectant fɛnɛ bɛ yen bɛɛ k'o fɛnɛ matarafa o dɔrɔn de don a bɔnna a cɛra a sigira de voilà bon conseil de kɔni bɛ ne bolo ka f'u ye bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi quoi janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi donc o dɔrɔn de bɛ ne bolo ka f'u ye a nana o tiɲɛ don o a kɛra tan o i janto i yɛrɛ la dɔrɔn a banna e k'i protéger ban voilà question fitinin dɔ bɛ nalen Mali rappeurs bɛɛ la sisan an ka rappeur ba ninnu sanga bɛ minnu yɛrɛ la jɔn de ka baara taga bolo ka di e yɛrɛ ye kosɛbɛ Mali rappeur ninnu bɛɛ la i n'a fɔ kɔrɔkɛ kunda min yɛrɛ ka baara yɛrɛ kɛcogo yɛrɛ jara e ni bɛɛ i bɛ se k'o tɔgɔ fɔ bon ne yɛrɛ dɛ ne yɛrɛ ye e ba mɔgɔ kelen kɔni tɛ mɔgɔ kelen tɛ dɛ donc komi ko mɔgɔ kelen tɛ déjà minnu ka baara kɛcogo jara e ye donc i ko olu tɔgɔ walawala ye bon minnu ka baara kɛcogo jara ne ye i n'a fɔ Kasha b'a la Aduzi b'a la Darkɛ b'a la Balemi b'a la bon n bɛ se ka fɔ olu ka baara kɛcogo jara ne
faamuyali sɔrɔ la k'a fɔ k'u tɔgɔ bɔlen don san non o tɛ dɛ u ka baara kɛcogo diyara n ye. Ok. Voilà. O de sisan question laban yɛrɛ tɛ dɔ wɛrɛ u de yɛrɛ ye dɔnkili minnu da a ka existence yɛrɛ kɔnɔna la fo bi e ka son ninnu bɛɛ la son yɛrɛ jumɛn de ka di u de ni son ninnu bɛɛ. Ne yɛrɛ yan son ka di ne na e yɛrɛ ka son dalen ninnu son jumɛn de ka di e n'u a bɛɛ. Nirvana. Nirvana in sisan Nirvana i bɛ se k'a ɲɛfɔ dɔɔni ça veut dire quoi en fait? Ça veut dire que i n'a fɔ Nirvana tile kura quoi n t'a dɔn n bɛna Nirvana n t'a dɔn a kɛlen i n'a fɔ tile kura fɛn kura quoi. Putain a ka tile kura bɔra quoi. Tile kura bɔra. Voilà Nirvana tile kura. I m'a faamu Nirvana c'est ça. Tile kura bɛ na ni style kuraw ni fɛn. Ah non bon o tile kura ye jɔn ye o tile kura ye ne de bɔra. Voilà o de Nirvana ye. A y'a ye sa o de yɛrɛ bɛ k'a fɔ tellement a yɛrɛ fana ayi bɔdɔn mɔgɔ ma fɛn kelen faamuya n'i yɛrɛ bɛ s'i ka baara la yɛrɛ i fana bɛ da i yɛrɛ la de donc o de kɛra o de ka kɛ o de bɛ se. Mese. I bɛ se kojugu. Mese. I dalen don i yɛrɛ la. Toro même. I fɔrilen don. Toro même. O de ye sisan nɔ n t'a dɔn n bɛna ɲɛfɔ i yɛrɛ cogo min na Mali rappeurs yɛrɛ bɛɛ la sisan nɔ e yɛrɛ bolo sisan nɔ jɔn de bɛ kan walima e de b'u bɛɛ kan. Ne tɛ mɔgɔ t'a dɔn dɛ n'o de f'i ye toujours ne bɛ n ka sira de suit. Ne kɔni ne bɛ n yɛrɛ de dɔn. Mais e kɔni bolo e de numéro 1. A banna. Ne tɛ mɔgɔ t'a dɔn dɛ ne bɛ n ta de dɔn. Ayiwa. D'accord an balimaw nin bɛ dansigi kɛ bi ani an balimakɛ an ka rappeur ba in ka baro la bi Ude Mil donc an b'aw fo dante foli min na an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.